Jamana ɲɛmaa Alassane Ouattara ka kuma kɔnɔ kunungo a y'a yira k'a fɔ ko nin ye a san 5 ye ale de tun y'a fɔ ko a tɛna a kanbɔ bilen kɛnɛ kelen in sanfɛ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ nka ko a ka politikitɔn RHDP maaw ka kuma kɔfɛ ko a sɔnna bi k'a y'a ye ko a tun ye hakilina ɲuman ta o kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na fo sisan ale ma latigɛ ta fɔlɔ yala ni a bɛna a kanbɔ kalata nata la walima ni a tɛna a kanbɔ nka ko tuguni ko kɛnɛ kelen in sanfɛ RHDP cɛ caman bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ cɛbɔw ye ni u bɛ se ka baara kɛ ka ɲa n'a fɔ ale yɛrɛ. Mais je peux aussi vous rassurer que je suis en pleine santé. Alassane Ouattara y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ yɔrɔ min na bi a ka kɛnɛ a ni la kosɛbɛ wa kɛnɛya min b'a kan o b'a to ale bɛ se ka jamana in mara hali bi ko a ka di a ye a ka continuer ka jamana in mara. Dugu kɔnɔ bi sɔgɔmada in na nin kuma in lakalila kosɛbɛ wa an b'a ye fana hali kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔ maa caman ye a kuma fɔ hakilinataw ye fila ye fɔlɔ maa dɔw ko nin kuma in b'a yira siga si tɛ a la ko jamana ɲɛmaa Alassane Ouattara bɛna a kanbɔ kalata nata an bɛ se ka Joël Nguessan ni ale ye minisiri kɔrɔ ye segi ale yɛrɛ ka kuma kan a ko hali ni jamana ɲɛmaa ma a ka cɛbɔya la perepere latigɛ nin wagati in na k'a ka nin kuma in b'a yira k'a fɔ ko RHDP tɔndenw bɛɛ ka wuli k'u jɔ u ka baaraw daminɛ sabula ko Alassane Ouattara kɛtɔ don cɛbɔ ye kalata nata la RHDP tɔgɔ la dugudenw ka hakilinataw ye fila ye maa caman ko a tɛ olu fɛ baasi ye Alassane Ouattara ka a kanbɔ tuguni sabula ko a ye baara caman kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ bi in na siraw caman dilanna sow caman jɔra wa ko maa caman lafiyalen don Côte d'Ivoire bɛ ka taga ɲɛ nka o n'a ta ko fantanw tɔɲɔlen don fantanw tɔɔrɔlen don kosɛbɛ wa ko sɛgɛ bɛ maa caman kan dugu kɔnɔ o kɔfɛ ko a tɛ olu fɛ baasi ye Alassane Ouattara ka a kanbɔ ni a bɛ se ka na ni dɛmɛ ye bɛɛ ka se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na Côte d'Ivoire kɔnɔ fan wɛrɛw fɛ maa caman ko olu haminen don sabula ko Côte d'Ivoire ye gɛlɛya caman sɔrɔ politikiko la ka tɛmɛ ko ni Alassane Ouattara bɛna a kanbɔ a k'a to Laurent Gbagbo ni o balilen don bi k'a kanbɔ kalata nata la o fana k'a kanbɔ o kumana bɛɛ k'i ta kɛ wa k'a bɛɛ ka kɛ bɛn kɔnɔna na ani karama kɔnɔna na Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la